أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة An balimaw, Ala ka hɛrɛ k'an na. Ya Rabbi. Ala k'an n'aw dɛmɛ. Amin. Ala k'an n'aw wasa. Ala k'an n'aw sutura. Ala m'an n'aw sutura diɲɛlatigɛ kɔnɔ. Ya Rabbi. Diɲɛlatigɛ tɛmɛcogo ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an ye. Amin ya Rabbi. Ni bonya ni wasa ni karama ye. Ya Rabbi. Ala m'an kisira a tɔgɔ tiɲɛ ma. Amin amin Ala amin. k'an kisi a tɔgɔ tiɲɛ ma. Ya Rabbi. Kisi a tɔgɔ tiɲɛ ma. Ya Rabbi. Ɛɛ Sagara, n'o banna, Naam. an balimakɛ dɔ bɛ yen surɔ, Mhm. a taara n sɔrɔ so. Mhm. Tora ni dalasiw ka taɲɛ Naam. ka taa di. Mhm. An ye kuran sara ko min fɔ, Wallah. nin y'a ka boloma dɛmɛ ye a la. Naam. O don, Ala segin sago. Mhm. Ala ka sara ɲuman ye. Ta in filɛ nin ye. Naam. Aha. Ne ye Jabatɛ wele bi, ja telefɔni ma ɲi. A ka telefɔni ma ɲi. A bɛ i bolo yan. Mhm. Sani Jabatɛ ka na, N'Ala sɔnna. n'a nana, Awa. a b'a reçu dilan ka taa di yan. A tigi ko k'a tɔgɔ kana fɔ. Awa. Nka sa, aw minnu bɛ yan, n y'a tɔgɔ fɔ aw ye, aw ka tɔgɔ kana fɔ mɔgɔw ye. Awa. Komi diɲɛ kow don. Naam. Ustadi Sagara, Naam. danaya sɔrɔ man gɛlɛn, Mhm. tɔgɔ jugu sɔrɔ man gɛlɛn. Mangale. Naam. Danaya sɔrɔ man gɛlɛn, tɔgɔ jugu sɔrɔ man gɛlɛn. Mhm. Ala ka mɔgɔw d'an ma. Naam. Ala ka mɔgɔw d'an ma. Amin. Arajo in, Ala k'an s'a kɔrɔ. Amin amin. Arajo in, Ala k'an s'a kɔrɔ. Silamɛya baara kɛli cogo ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an na. Amin amin. O don, Ala sago, o sago b'a la, i ni sini kɛ sago b'a la. Komi inshallah, Naam. an bɛ an b'an ka walanda ta bintu, n'o ye hijira ye. Hijira, faamuya caman de b'a la. Mhm. A ma f'i ye, den fɔlɔfɔlɔ min wolola Mhm. Makankaw ye, fɔlɔ min wolola Madinakaw ye. Madinakaw ye. A y'a sɔrɔ yahudiyaw ko k'olu tun ye dabali kɛ ko silamɛw tɛ den sɔrɔ. Ni fɛn min y'i ta ye, i bɛ se k'o de fɔ. Fɛn min t'i ta ye, i tɛ se k'o kɛ. O diɲɛ tɛ maa si ta ye diɲɛ tigi kɔ, n'o ye Alahu ye. Ski. A ka bonya b'a ka kira kan. N'a ye maa ma kɛ kira, a b'a ka bonya birifini b'i la. O bonya min b'i nɔfɛ sa, i m'a ye a k'a ma suratu munafiquna kɔnɔ. Ayiwa. Suratu munafiquna kɔnɔ, a y'a fɔ a ye ko walillahi l-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i ye bonya ye, bonya ye Ala ta ye. Diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i ye bonya ye, bonya ye kira ta ye. Diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i ye bonya ye, bonya ye muminun ta ye. Ko muminun de bɛ, silamɛ tɛ dɛ. Ah, silamɛ tɛ. An ye silamɛ muminu. Ayiwa. Bonya ye muminun de ta ye, maa minnu dalen bɛ Ala la. Hali n'i ye muru da u kan na, u b'a dɔn i tɛ se k'a tigɛ. Min b'a tigɛ, o ye Alahu ye. N'a y'a labila, i bɛ se k'a tigɛ, n'o tɛ n'a m'a labila, a tɛ se k'a tigɛ. Olu de tɔgɔ ko muminu. Eh. Ayi, u tɛ siran maa ɲɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛn fɔ Alahu taala ma. Fɛn o fɛn n'o fɛn wa, diɲɛ ko bɛɛ, adamaden ka nɔgɔya t'a la, a ka ɲi kojugu. Nɔgɔya ka ɲi kojugu. Hinɛ, ni hinɛ farala fɛn o fɛn kan, adamaden tɛ to a la. Allahu akbar. Hinɛ ye fɛnba de ye. N bɛna fɛn kelen f'i ye, a b'an yɛrɛ kun kan sisan. Ayiwa. An bɛ wagati min na, an balimakɛ dɔ bɛ yen, a tigi bɛ hinɛ kojugu, a bɛ hinɛ kojugu. Ayiwa. A nɔni don n'ale kɛtɔ ye ka la fɔ ko n'a bɛ tahiya kɔnɔ. Ha? Ah, o ye hinɛ dan ye. Ya. N y'a fɔ. Ee. A bɛ hinɛ kojugu. O ye jɛni ye? Idrissa Jara, alhamdulilayi, alimami. Ah. Fɛn min y'a sɔrɔ, hinɛ de y'a to n'a y'a sɔrɔ. A bɛ hinɛ kojugu, a tɛ se ka ban jɛ. Hinɛ ka ɲi kojugu, adamaden ka hinɛ, hinɛ ka ɲi kojugu. Ale tɛ se ka maa jɛ, a tɛ se ka maa jɛ. Bon, n'i dun bɛ hinɛ, n'i donna ko la hinɛ sababu la, o hinɛ kelen in b'i labɔ. Ni ko ko n'i bɛ hinɛ, n'i donna ko la hinɛ sababu de la, o hinɛ kelen b'i labɔ, parce que i ka kira de y'a f'i ye, Ala de y'a fɔ. Hinɛ ka ɲi. Ala m'an bɛnna sababu ma. An ka taa n'an ka walanda ye. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. منافق المشركين. Sisan sa, donc an kuma ni ye yahudiya munafikiw, an kuma ni olu kan, silamɛ munafikiw, an kuma n'u kan. Sen na, an bɛna don filankafo minnu tun bɛ yen, nafiki minnu tun bɛ yɔrɔ kafiri yɛrɛ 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 yɛrɛ, kafiriya dafalen don, o tɛ nafigiya kɛ. Kafiri tɛ nafigiya kɛ. La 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 la, n kɔni ta ye n kun kelen ye. Parce que bɛna kafiri kɛkun o kɛkun ye, a tɛ silamɛya. A tɛ silamɛya. Abada. Kafiri kɛkun min mɔgɔw nɛgɛ a b'a to an don la, o tɛ silamɛya abada. Ayiwa. Fo ye mɔgɔw nɛgɛ, kafiri kɛkun don, a ye mɔgɔw nɛgɛ ka mɔgɔw nɛgɛ, a b'a taara sa kafiriya kan, a ma taa silamɛya la bari. Sɛbɛn, an ka taa. لقد كان لمنافق اليهود أثر. Nɔba tun bɛ Madinɛ munafigiw bolo. Nɔba, n'a fɔra asaru, maa min bɛ se ka fiɲɛ bila ko la. Nɔba tun b'u bolo. كبير. Min ka bon kosɛbɛ. على المشركين. Filankafow kan. إذ Bari جل المنافقين. Munafiki sɔ caman tun bɛ yen. من المشركين. Kabini filankafow la. كان نفاقهم. Olu ka nafigiya kun kɛra. بسبب منافق اليهود. Yahudiya munafikiw ka nafigiya de sababu ye. Walahi, ni nafigi bɛ nafigiya ɲɛ dɔn, anw ka jamana se ka dilan o. A se ka dilan. Abada. Ɛ, cogo di? Tubabu nafigi minnu tun bɛ yan, an ka i m'a mɛn ko an nasara khayru min al-mutanasiri? An-nasara. Nasara khayru min al-mutanasiri. Nasara ka fisa maa min kɛra nasara ye. Zero tiɲɛ, a bɛ fɛn caman ɲagasa, a bɛ fɛn caman tiɲɛ. N'i kɛra hɔrɔn ye, i bɛ ni zero min bɛ tiɲɛ nin ye, i b'a dilan. Misali, n'i kɛra maa ŋaniya jugu ye, zero y'a tiɲɛ ka ban, a banna. I m'a mɛn yahudiyaw de ko fɛn fɛn b'anw bolo kilankɛla la, n'u bɛ mɔgɔw ka hakɛ tiɲɛ k'a détourner, han, u bɛ kuma min kan, yahudiya ye min fɔ, a filɛ suratu Ali Imran na, ko laysa alayna fil ummiyina sabil, ko olu yahudiya karamɔgɔw, ko n'olu ye kunfinw ka wari min ŋanamu, ko jurumu t'olu kan. N'u ye kunfinw ka wari min ŋanamu k'a dun, n'u ka kalimu ye, ko jurumu t'u kan, ko kunfin ka n'u bolofɛn bɛɛ y'olu ta ye. Ala ko cogo di? A ko bala, wallahi jurumu b'u kan, wallahi jurumu b'u kan. Man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna allaha yuhibbul muttaqina. Maa maa n'i ye layidu min ta, n'i y'a dafa, n'i siranna Alahu taala ye, Ala bɛ Ala ɲɛsiranya jɔn, Ala b'u fɛ, a b'u kanu. N'Ala b'i fɛ, diɲɛ bɛ ɲɛ i bolo. N'Ala banna, foyi tɛ ɲɛ i bolo. N'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, n'Ala mago bɔra a la don la, sɛgɛsɛgɛlikɛla bɛ wuli nɔfɛ min bɛ minɛ bolo k'a fara ɲɔgɔn kan, u b'a bɛɛ minɛ ka taa n'a bɛɛ ye inventaire la, k'a bɛɛ feere, k'i bololankolon ma, k'i bila ka sɔrɔ i bɛ sa kaso la. Ala dɔrɔn de b'o kɛ. Allahu akbar. Adamaden ka siran Ala ɲɛ, namara man ɲi dɛ. Namara man ɲi, namara man ɲi. An ka taa. إذ حسنوا لهم. Bari yahudiyaw ye ɲana silamɛ munafiki minnu tun bɛ yen, yahudiya ninnu ɲan'u ma. تحت عنوان النصيحة لهم. U y'o kɛ mun na? Ko an bɛ kɔnɔnjɛya ka aw ye. O kɔdɔnjɛya bɛ fɛn min jukɔrɔ sa, o ye sira jugu in jukɔrɔ. Kɔnɔnjɛya ye façon fila ye. Maa min kɔnɔnɔ jɛlen don, n'a bɛ siran Ala ɲɛ, n'o ye kɔnɔnjɛya k'i bilasira, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Maa min kɔnɔnajɛ n'a bɛ diɲɛ ɲɛ dɔn, n'a ni kɛr'i fɛ, n'a y'i bilasira n'a ka kɔnɔnajɛya ye, n'i ye baara kɛ ten, i bɛ diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ. Nka sa, maa min kɔnɔna ka jugu, a b'a fɛ, ale b'a fɛ ka wo dɔ de ɲini ka don o wo fɛ. A bɛ nɛgɛ fɔlɔ k'e bila dɔ kan, ni e taara o sira fɛ, ale b'a don wo sɔrɔ, e bɛ to. Sigi. O tɛ kɔnɔnajɛya ye. Allahu akbar. N'o tɛ, foyi tɛ yen n'a sɔngɔ bɛ kɔnɔnajɛya bolo. O tɛ yen. Wa nusu awlama. Sigi. Fɛn o fɛn n'a bɛ di mɔgɔw ma, kɔnɔnajɛya de ka gɛlɛn, a sɔngɔ ka ca n'a bɛɛ ye. Kosɛbɛ, i tɛ fɛn min yɛrɛ, a fɔr'i ye se t'a dɔn, i sigilen i tɛ foyi kalama. Denmisɛnw bɛ ka boli ni fɛn dɔ ye ka tɛmɛ e kɛrɛfɛ, e t'a dɔn min b'a la. Donc na ko cɛ, denmisɛnw bɛ ka boli fɛn min ye, e t'a intérêt min b'a la, e t'a dɔn. Ne ko k'i t'a dɔn ko denmisɛnw bɛ taa san yɔrɔ min, taa san yen. Denmisɛnw b'a san minnu bolo, a bɛ d'olu ma tama tama, olu b'a feere denmisɛnninw ma dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ. Ne cɛ, n'i y'a sɔrɔ olu bolo tama tama, n'i yɛrɛ y'i sigi ka yɔrɔ la, hali kan'a feere dɔrɔmɛ, a kɛ a feere tama naani naani, i bɛ tama saba, tama tama saba saba min sɔrɔ a la, o b'i mago ɲa. N'a tigi y'o f'i ye, n'i bolo don a la dɔrɔn k'a ye, i b'a fɔ ee, karisa ɲana ne ma. O ye maa min bɛ ko dɔn, n'a y'i bila a sira kan, kɔnɔnajɛya ye nin de ye. Allahu akbar. Siriya foyi tɛ kɔnɔnajɛya bɔ. An k'an kɔnɔnajɛya ɲɔgɔn ye. An k'an kɔnɔnajɛya ɲɔgɔn ye. Wa irshadihim. Ani u b'u lakana ni min ye. Ila suluki. Ka taa doni ma. Allaiqi. Doni min ka kan. Bihim. N'u ye. Parce que ni tiɲɛnikɛla kan ka sɔɔri wɔ min, i b'a sɔɔri ye. Hifadan. U y'o kɛ mun ye? Majiginni ye. Ala wujudihim. U sɔrɔli kan. Wa makanatihim. Ani u dɔyɔrɔ. Bayna nasi. Maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa min bayni man urifa min munafiki mushrikina. Filankafo minnu bɛ yen, minnu y'u ka nafigiya dɔn, o dɔ ye jɔnni ye? Ayiwa, Zuwi. Zuwi ye dɔ ye. Julas bin Suwedi. U b'a ko Julas bin Suwedi. Ayiwa. O ye dɔ ye. Wa kana mimman. Ale kun ye maa ye. Takhallafa. Maa min tora kɔ. Ani rasuli. Ala kira kɔfɛ. Fi ghazwati Tabuki. Tabuki kɛlɛ la, a b'a sɔn ka taa, ale tora kɔ. A ye Julasu nin. Ayiwa. Wa huwa alqa'ilu. Ale de ko. La in kana hadha ar-rajul. A ko wallahi, a ka ala kira ma ten. Ko wallahi, ni nin cɛ in kɛra. Sadiqan. N'a sɔrɔ ne tiɲɛtigi don tiɲɛ yɛrɛ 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 ɲɛ ma dɛ. Ayiwa, la nahnu. Anw. Sharru. Anw de ka jugu. Min al-humri. Ka tɛmɛ faliw kan. Kafirikɛ yɛrɛ y'o de fɔ. أيوة، وسموا هذه المقالة خبيثة. هذه المقالة. أيوة. الخبي ربيبه. ربي a ka lamɔden o ye kuma in mɛn. أيوة. A bɛ ka den min lamɔ. N'i y'a mara kan ko rabi rabibatu wa rabaibukum o de ye den min n'i bɛ k'a lamɔ. أيوة. Soit i den don walima waliden don, n'a b'i ka lamɔ kan. O y'i to ka nin mɛn. أيوة، عمير بن سعد. O ye min ye, Umaru bin Saadi ye. فقال له. O k'a ma sa. والله. A ko n ye n kali Ala la. يا جلاس. A ko Julasu. إنك. I k'a dɔn e. لأحب الناس إلي. Ne ɲɛ tun bɛ la, maa maa bɛ dugukolo kan, i ka di n ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan. وأحسن من عندي. Min ka ɲi ne yɔrɔ. يدا. Bolola maa min ɲuman kɛ n ye. A ka sɔnni fɛn na. Ka adamadenw na. E de ye ɲuman kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan. أيوة. وأعزهم علي. Maa min ka bon ma ka tɛmɛ bɛɛ kan, o ye e ye. أن يصيبه شيء. N t'a fɛ foyi k'a tigilaban sɔrɔ. ولقد قلت مقالة. Sisan i ye kuma dɔ fɔ sisan. لئن رفعتها عليك. Ni ne sɔnna ka kuma in kɔrɔ ta ka da i kan. لأفضحنك. N b'i malo. ولئن صمت عليها. N'i ye n da don a kan fɛnɛ. ليهلكن ديني. N ka diinɛ fɛnɛ bɛ halaki parce que i ye n ka kira de ɲininka. أيوة. I ye n ka kira de ɲininka. I ka di n ye. I ka di n ye. Ayiwa. I ko i ye ɲuman caman kɛ n ye. N y'a fɔ sisan dɔrɔn i ka ko ban. Ni n ma bɔ a kan, n ye n ka diinɛ janfa. أيوة. ولإيداهما أيسر. A ko baasi tɛ. Ne bɛ ɲininka. A fila jumɛn ka nɔgɔ i bolo? أيوة. N y'a lase kira ma wa walima ne ka diinɛ ka tiɲɛ de? ثم. O kɔfɛ. مشى. O wulila. إلى رسول الله. Ala kira sɛgɛrɛ. فذكر له. N'a fɔ ala kira ye. ما قال جلاس. Julasu ye kuma min fɔ, a ko ayiwa, ne kɔni Julasu ye kuma dɔ fɔ, n y'a mɛn. A ko n'a sɔrɔ i ye tiɲɛtigi ye, walahi olu fali ka fisa n'olu ye. Ayiwa. Awɔ, ne y'a mɛn. N'u ye n ka kankarimadakan da ye. Ayiwa. Nka sa o tɛ n bali, n ka kira de ye n b'i fɛ n ka n'a f'i ye. أيوة. فقال جلاس Julasi ko بالله n ye n kali Ala la. لرسول الله A y'o fɔ Ala kira de ye. لقد كذب علي A ko cɛ ye nkalon da n na. A ye a bɛ tiɲɛ fɔ, a ye nkalon da n na. وما قلت ما قال عمير Ayi, Umaru ye kuma min fɔ, ne m'a fɔ fiyewu. فأنزل الله فيه O yɔrɔ bɛɛ Ala ye kuranɛ aya jigin. أيوة يحلفون بالله Lakum ما قالوا ma qalu wa laqad ولقد qalu قالوا kalimatal كلمة kufri الكفر u bɛ n'i kali Ala la i ye ko min fɔr'i ye k'u m'o fɔ. A ko n'u m'o fɔ sa, kafiriya kuma u y'o de fɔ. أيوة Kafiriya kuma de ka jugu wa i ye nin fɔ ne ka jugu. كفر يكفر وكفروا O tuma na ko kafiriyara. بعد إسلامهم Ko silamɛw kafiriyara. وهموا Mina بما fɛn ye لم u b'a ينالوا fɛ ka min ɲini u m'o sɔrɔ. أيوة Diɲɛ bɛn bɛ nin labɛn. U bɔtɔ Togo yen, u cɛ 12 u ye ɲɔgɔn ye. أيوة Ko Mamadu ko yen, cɛ don o don an bɛ kɛlɛ la, don o don de b'an da la, an tɛ ɲɛɲini kɛ nin na wa. أيوة U ko n'an kɔni bɛ ɲɛɲini kɛ la, nin sen in y'a bannen ye. أيوة Nin sen in nin y'a bannen ye. إيه O ye o ye jumɛn ye? أيوة Komi an bɛ taama sira min kan, kulu sira gɛlɛmanba min b'an ɲɛ, أيوة an ka taa an da ɲɛ yen. إيه A bɛ ɲaamɛ de kan. N'a n'a ka ɲaamɛ sera, an ka girin ka da ɲaamɛ kan, ɲaamɛ bɛ jigin n'a ye kulu dingɛ kɔnɔ. إيه O tun bɛ komi Batara sira dɔ tun bɛ Ɲɔrɔ ni Kayi cɛ. أيوة Dingɛ dɔ i binna kɔnɔ i sara. U y'o bɛn min kɛ k'u bɛ t'i da Ala kira ye. O de ye wa hammu bima lam yanalu. O hamina ni hami o min sɔrɔ. Olu ye nin kɛwale di bɛnbɛn sirila ni bɛnbɛn sirila adamaden kama n'Ala m'i tɔnɔ ma gɛn maa min ma fɛn bɛ to a la. i bɛ to a la Adamaden ye bɛnbɛn siri kama. N'a sɔrɔ i ɲin bɛ yen, o bɛ se k'i bɔ a la. Walima Ala k'i bɔ a la. Bon ni fɛn fɛn saba bɛ Ala kira bolo. أيوة Fɛn saba. Ala ka kira don. kelen A filanan, Ala kira yɛrɛ ka ɲi. a yɛrɛ A ka ɲi. A ka ɲi mɔgɔw ma. Ayiwa. Maa bɛ ɲɛ mɔgɔw ma, i tɛ janfa, i bɛ ɲa min ɲa fo n'a kɛra maajugu ye. nin ye tiɲɛ ye A bɛ fɔ mɔgɔw ma waritigi ma ko ɲa, n'i ɲana dɔrɔn maa tɛ se ka janfa k'i la. nin ye tiɲɛ O tɛ fila ye. A sabanan, Ayiwa. walahi yasimuka mina nasi, o fɔlen bɛ ka fara a kan. ye ayiwa Olu ye bɛnbɛn labɛn dɔrɔn. Sɛbɛn Jibiri jiginna. A n'a fɔ Ala kira ye. Ayiwa ko bɛnbɛn sirilen bɛ ɲɛ yan fɛ. Dɔw bɛ yen u labɛnnen don, kɛlen bɛ ka musuwari fini siri ninnu nɔ ka na ye. N'i ser'u ma u bɛ u ye min fɔ u b'a kɛ dɛ. Ne cɛ ne bɛ deli k'a f'i ye. Fadenya so kɔnɔ ɲɛŋɛnɛtigɛ kana boli o ɲɛ, o tɛ fɛn kɛ maa la. Bolo i fila o tɛ fɛn kɛ maa la. Danpɛrɛ bɔ o tɛ fɛn kɛ maa la. Parce que n'a sera pɛmɛnɛ ni kurun tali ma, i b'i yɛrɛ ɲini. Aw boli tɛ fariya ye. Ayi o tɛ ayi o tɛ fugariya ye. O ye yɛrɛ ɲini ye. Ayiwa. Mankaw tɛ sera o de ma ni Ala kira ma k'a ka bɔ k'a jɛn'a ma sisan a ka taa Madinɛ. Ayiwa. A bɔra ka n'i jɔ tuma min ni fɛn ye Ibn Urayqiti n'o y'i to ka Makan siraba yira a la ko Makan siraba filɛ, kira y'i jɔ ka siraba lajɛ min kɛ, faso kanu nana a la. Faso kanu nana jɔlen kasira. O yɔrɔ bɛ se ne Jibiri jiginna ni kuranɛ aya ye jiw fa yɔrɔ la. A ko taa inna alladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Taa masa min ye kuranɛ jigin ma a bɛ n'i segin ka na yan. I mana ye bɔr'i faso la i ma segin i ma ɲuman kɛ. Ma bɔcogo ka ca o. Dɔw bɛ yen bɛnbɛn de bɛ siri i la ka na se fagali da ma. N'i bɔra i bɛ na an y'o caman ye. Dɔw de bɛ i yɛrɛ ka i yɛrɛ ye sɔnjugu dɔw kɛ o wuli ko e la o dɔw bɛ to olu tɛ na. Kira ta in t'o ye. Bɛnbɛn siri de ye kira ta ye. O bɛnbɛn min siri bɔ nin kɛlen ci fɔra ye nin fɔra yɔrɔ min kɔrɔ. O de fa. Ibn Yaman. Bɛɛ n'i sɔn fɛn dɔ. Bɛɛ n'i sɔn fɛn dɔ Ala ka jɔnw na. Ala fana y'ale kɛlɛkɛlɛ ni nin ye kira y'a wele. K'a fɔ ne ma ko na yan. K'u bɛ taa ɲɛ. A fɔra an ye sira kurun yɔrɔ. Ko maa dɔw bɛ yen ka taa i ka t'u mɔgɔ dɔw ɲini ka fara i kan. I k'u bɔ a ɲɛ. N'i y'u dɔn i ka tila k'a fɔ an ye. Yɔrɔ bɛɛ Hozefa tɛ cɛw dɛn. Minnu bɛ yen an ko n ka cɛ. La hawla wala quwwata illa billah. U nana se ninnu ma, nin kelen bɛ ka fini biri ninnu da la. U sara min kɔrɔ, u sinna ka npan ta u kama. Ayiwa. K'u gɛn. U ye npantigiw ye min kɛ, u bolila. U bolila, n'u bolila u nɔfɛ. A y'a dɔn kɔni, o de fana y'u da maa 12 kun don. Kira nana se. O fana ye sahabaw labɛn sa, k'olu jɔ fo Ala kɛra ka tɛmɛ. Dɔw jɔlen bɛ taa, dɔw jɔlen bɛ sigi. Kira nana, kira tɛmɛna. Kira tɛmɛna tuma n'a taara se jiginyɔrɔ la, a jiginna, a ye Hudɛfa wele. A ko i taara minnu gɛn, i y'u ye wa? Ayiwa. A ko kira n y'u ye. A ko i b'u dɔn? A ko an t'u dɔn. A ko a bɛɛ tun kɛlen bɛ ka fini min kɛ a nun da la. Komi burudamu bɛ min kɛ. A ko i m'u dɔn? A ko baasi tɛ. A ko karisa, karisa, kira de bɛ k'a dan koyi. Karisa, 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 fo ka taa 12 bɛɛ dan. 12 bannen, a ko ninnu de kun don. O yɔrɔ bɛɛ, o de fana nɔfɛmɔgɔw, o ko i tɛ bɔ an n'u cɛ an k'u faga wa? Ala kɛra ko k'o tɛ kɛ dɛ. N'o kɛra tɔgɔ tiɲɛ ka bon kojugu. Ee, tɔgɔ tiɲɛ? A bɛ mɔgɔ ɲini na tuma na. A ye mɔgɔw nɛgɛ. Mɔgɔw sɔrɔlen, a donna filɛ k'u faga. Mɔgɔw tɛ, u ye min kɛ mɔgɔw t'o lajɛ. E tɛ adamaden dɔn. Rimɛri. Ɲɛ foyi man jugu ka tɛmɛ rimɛri kan. Ɲaamɛ, ɲaamɛ, ɲaamɛ. I b'a sɛgɛsɛgɛ i tɛ la asila lahu. Kisɛ foyi t'a la. Kisɛ tɛ kisɛ sɔrɔ a kɔfɛ. Sabo ye min kɛ, ayi a ko a y'o to yen. Ayiwa. A ko Ala ko n ma k'a bɛ n wasa o tɔɔrɔ ma ni maradu dabila ye. E. Maradu dabila. Ayiwa. Sabo ye ko dabila ye mun ye? Kira tun ye dɔgɔtɔrɔ de ye mɛnɛ. A ko dabila. A ko i y'a dɔn sumuni modèle ka ca. N'i ye min bɔtɔ ye adamaden tigɛ fura kɔnɔ. A kun bɛ joona dɛ. Sumuni. I tɛgɛ kɔnɔna la. I tɛgɛ kɔnɔna la. O kun bɛ. A bɛ bolokalan na, bolokan na, a bɛ bolo kɔkan na, wala bolo kɔni a bɛ b'o la, i b'o bɛɛ tɔɔrɔ sɔrɔ. O si man jugu ka tɛgɛ fura kɔnɔna ta bɔ. Ala y'o de bila kelen kelen bɛɛ la. N'a a sumuni kun bɔra dɔrɔn, ka funu daminɛ, a gɛrɛgɛrɛ bɛ yɛlɛ ka n'i da sɔn da la. N'a dara sɔn da la, fasa min bɛ yen ni jeli bɛ tɛmɛ o fɛ, a b'o geren. Jeli tɛ boli. Jeli tɛ boli, n'o kɛra mun bɛ kɛ? Lahara t'a don. A y'o de bila kelen kelen bɛɛ la, a maa 12 bɛɛ a y'a bɛɛ faga n'o de ye. A ko wa ma naqamu illa an aghnahumullah wa rasuluhu min fadlihi fa in yatubu yakun khayran lahum. Sirikɛ foyi tɛ tuubi bɔ. N'i ko o ko n'i y'a kɛ Alahu taala n'i tubira Ala bɛ yafa i ma. Allahu akbar. Ko o ko. Ko o ko. Foyi tɛ tuubi bɔ. Allahu akbar. I mana diɲɛ baara o baara kɛ segin kɔ ka tuubi dɔrɔn. N'i tubira Ala bɛ yafa i ma. N'o tɛ i n'i ka kekuya Ala ka keku n'i ye. Kojugu. Baara o baara bɛ yen n'adamaden b'a kɛ wulu dɔ bilalen b'a nɔfɛ. N'i y'a daminɛ dɔrɔn o bɛ bila i kɔ. N'o wuli kɔ ma bilalen don Ala fɛ ka bila. I n'i ka kekuya i bɛ se ka tila o la wa? Ayi i tɛ se ka tila o la. Ala k'an bɛn sababu ma. Wa in yatawallaw. Ala ko ko n'u y'u kɔ di n'u ma sɔn ka tuubi. Yu'adhibuhumullah. N'u lazaba. Adhaban. Lazaba lillah. Aliman. Min bɛ mɔgɔ dimi. Fi dunya. Diɲɛ wal ani akhirati. lahara. Wa ma lahu min waliyyin. Dɛmɛbaga bisibaga t'u bolo. Fil ardi. Sira yir'u la. Fil ardi. Dugukolo kan. Wala nasir. Dɛmɛbaga t'u bolo n'u bɛ se k'u bali Ala ka yankata nata la. Ayiwa. A tigi dan bɛɛ ye n'a a bana wulila man'i wele ka n'i sigi kunna i dan ye k'a lajɛ i b'a fɔ Ala ka kɛnɛyali kɛ. A banna o y'i ta ye dɛ. Ka n'i ɲin don a rɔ n'i ye ɲin don a dɔ wɛrɛ wuli yɔrɔ a bana dɔw bɛ yen. E ɲɛ t'an ci min b'a k'i b'a furakɛ. A kɔlɔlɔ bɛ wuli i fɛ fɔlɔ. Kɔlɔ ye mun ye? A kɔlɔlɔ. Kɔlɔ yɛrɛ n'a bɛ kɔlɔ bila dɔn. Kɔlɔ de ye sisan ni ɲɔ n'a ye kisɛ ta. Dumuni min bɛ da sanfɛ fɔlɔ sani ka to a kɔgɔ o de bɛ ko kɔlɔ. Ni ɲɔ kisɛra n'a kɔgɔra sanji dɔ bɛ na k'a ɲɛ ko k'o ko ka bɔ a kan. O de ye kɔlɔ ye. Ni ala kuta wala kuta o kɔlɔ bɛ wuli nɔfɛ. Ayiwa. Wa qad ruwiya. U y'a lakali. Anna julasan. Julasi min filɛ nin ye. Qad taaba. Ale tuubira. Wa hasunat tawbatu. A ka tuubi ɲɛna kosɛbɛ. حتى عرف الخير F'a nana f'u ye hɛrɛ dɔn منه a bolo والإسلام ani silamɛya f'u y'o dɔn a bolo. أيوة Maa dɔw bɛ ten. Baara maa dɔw baara jugu tɛ o. Laban de ka gɛlɛn. سكي Laban de ka gɛlɛn. أيوة Laban de ka gɛlɛn. Sabu waati bɛɛ Allahumma urzuqni husnal khatima. سكي I bɛ dugawu kɛ Ala i ka ne garisɛgɛ labanko ɲuman na. Surukɛ ni labanko ɲuman sɔrɔla dɔrɔn i sigilen miiri bɛna bɔ diɲɛ fɛn bɛɛ kan ka ɲɛsin Ala ma. سكي Si de b'o di minnu ma. ماشي إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ni sera Ala ye dɔrɔn Ala b'i bɔ sira d'i ma. سكي N'i ka ɲi mɔgɔw ma Ala b'i nafa bɔ sira d'i ma. ها Ɲamɔgɔma ye fɛnba de ye. Ɲamɔgɔma ye fɛnba de ye. Ɲamɔgɔma ye fɛnba de ye. الله أكبر ثالثا A sabanan. حارس بن سويد Haris bin Suwaidi fɛnɛ kun ye munafiki jugumanba ye. أخو جلاس بن سويد Ani Julasu bɛɛ bɛ fa la. كان O منافقا fɛnɛ kun ye munafiki ye. فخرج A bɔra مع المسلمين minnu nɔfɛ يوم أهد Uhudi don. فقتل مجزر فقتل مجزر البلوي A ye Majidar bin Abdalwi a y'o faga. وقيس بن زيد A ye Qais bin Zayd a y'o faga. أخذا Minɛni kosɔn بثأر له a y'a sɔrɔ ale ka u kun ye mɔnɛ dɔ don a rɔ. Ale bɔlen minnu nɔfɛ. أيوة A b'a fɛ ka taa ka mɔnɛ juru sara. A bɛ silamɛw nɔfɛ. Kɛlɛ wulilen. Ale ma kafiri ɲini dɛ. Ayiwa. A ye nin silamɛkɛ fila de ɲini k'olu faga k'a ta juru sara bɔ. إذ قتل أباه في الجاهلية Parce que o bɛ jahiliya wagati la. Ninnu fila kun y'a fa faga. A n'o mɔnɛ tora. أيوة Mɔnɛ bɔ o de ye saaru ye. أيوة Taara o mɔnɛ bɔ la. ثم O tɛmɛnen kɔ. التحق A nana di ɲɔgɔnya بقريش ni Kurɛsi ye. بمكة Maka. ثم O kɔfɛ بعث إلى أخيه جلاس a ye ci bila ka taa balimakɛ Jalasi ma. يطلب التوبة K'a bɛ tubi ɲini. ليرجع Mun kosɔn a bɛ segin. إلى قومه Ka taa ka mɔgɔw ma. بالمدينة Madina kɔnɔ. فأنزل الله تعالى Aya kuranɛ aya jigin o yɔrɔ bɛɛ. كيف يهدي الله قوما Ayiwa كفروا cogo di n'Ala bɛ mɔgɔw kana. Maa minnu kafiriyala. بعد إيمانهم Limaniya kɔfɛ. وشهدوا Wa n'u ka seereya kɔfɛ. أن Ko الرسول Ala kira. حق Tiɲɛ don nin bɛɛ kɛlen kɔfɛ n'u kafiriyala Ala t'o kana cogo di. أيوة وجاءهم البينات Jɛnɛw nan'u ma ka bɔ Ala yɔrɔ. والله Ala لا يهدي القوم Ala tɛ maaw kana. الظالمين Yɛrɛkun tigɛbaga ye. Ayiwa. Kuranɛ aya jiginna ale la. رابعا I y'a faamu. Ale kɔni ma silamɛya. أيوة Ale sara ten. A mɔgɔ naaninan. نبتل بن حارس O ye Nabtal bun Harith ye. هو الذي قال فيه رسول الله Ala kira ko ale ma. أيوة من أحب A ko ni maa min b'a kanu. أن ينظر I ka filɛli kɛ. إلى الشيطان Ka taa sɛtanɛ min ɲɛ la. فلينظر I ka filɛli kɛ. إلى نبتل Ka taa Nabtal ma. Kira ko walayi ni maa min b'a fɛ ka sɛtanɛ ye k'a dɔn. A ko i ka Nabtal y'i ɲɛ la. Ko n'i y'o ye dɔrɔn i sɛtanɛ y'i ɲɛ la. ها وكان رجلا Nabtal in tun kɛra cɛ de ye. جسيما Farikolo a ka bon a ka bon a ka jan. أيوة وكان يأتي النبي A bɛna Ala kira fɛ yen. يتحدث A bɛ baro kɛ. إليه Ala kira kɛrɛfɛ. فيسمع منه Ala kira b'a ka kumakan lamɛn. ثم Na o kɔfɛ ينقل حديثه a bɛ tila ka Ala kira ka kumaw doni. إلى Ko المنافقين munafigiw ye. وهو القائل Ale de ko إنما محمد a ko Muhamadu min filɛ nin ye. أذن A ko tulo dɔrɔn don sa. Yɔrɔ nin lagosili de don. آه. Ayi ko nka a tɛ sɛ dabɔ ji ye ne ba dabɔ dɛ kuma kɔrɔ y'o ye. Ko Ala kira ye tulo dɔrɔn ko i mana min fɔ a ye k'a o bɛɛ minɛlen b'a bolo yen. O b'a wasa. أيوة A ti sɛgɛsɛgɛli t'a bolo. فأنزل الله تعالى فيه Ala ye kuranɛ aya jigin ale la. أيوة ومنهم الذين Ala ko ko maa ye munafigiw dɔ ye. يؤذون U النبي bɛ na ɲuman tɔɔrɔ. U ويقولون b'a fɔ هو ko na ɲuman أذن tulo dɔrɔn don. قل Ya Mamadu a f'u ye. أذن Ne خير kɛra tulo min ye hɛrɛ min tulo de ye n ye. لكم Aw ye. Hɛrɛ min tulo. Tɔɔrɔ min tulo tɛ dɛ. Nafitali de ye nin fɔ Ala kira ma sallallahu alaihi wa sallam. خامسا A duurunan مربعي man ba ye dɔ ye. وهو الذي Ale de ye maa ye. قال للرسول A ko Ala kira ma. حين Wagati min أجاز في حائطه ni a ka nakɔ foro. A ka nakɔforo n'a ye labɛnni k'o la. Wa rasulillahi. A y'a sɔrɔ ala kira. Amidu. A kira sinsinnen bɛ. Ila ahadin. Ka taa maa dɔ ma. La ila uhudin. Ka taa uhudi. La uhilla laka ya Muhammad. A ko ne tɛ n ka sinsan dayɛlɛ i ye. In kunta nabiyan. N'a sɔrɔ n'i ye nabi ɲuman ye. An tamurra. I ka tɛmɛ. Fi ha'iti. Nka n tɛ jɛ n tɛ n ka sinsan dayɛlɛ i ye. N'a y'a sɔrɔ i ye kira ye, n tɛ jɛ ka n ka na sinsan dayɛlɛ ka taama ne ka sinsan kɔnɔ ka taa. Wa akhadha hafanatan. A yɔrɔ bɛɛ a ye tɛgɛ fa buguri la. Min turabin. Kabini buguri a ye bolo fa buguri ɲɛ kelen. Summa qala. O kɔfɛ a ko. Wallahi. N ye n kali Ala la. Law a'lam. Ni ne b'a dɔn. Anni. K'a fɔ ne. La usibu bihadha turabi ghayraka. N ye bɔnni kɛ ni ye n ka buguri ye, n ka buguri ye. N tɛ maa wɛrɛ si sɔrɔ n'e tɛ. Laramaytuka. N b'i bon n'a ye. N tun bɛ buguri tɛgɛ fana buguri kɛ k'i bon. Walamma. Tuma min. Ibtadarahu sahaba. Ni sabaw girinna ka d'a kan. An yaqtuluhu. Ko b'a fɛ k'a faga. Qala rasulullah. Kɔrɔba maa b'o lagosi. Ni fiyentɔ tɛ maa b'i bolo bɛ buguri la k'i bolo kɛ ala kira kan. A ko sabaw ka ko fiyentɔ don. N'ala kɛra o f'i ma banna o. E kɔni ka diɲɛ kɔnɔ i fiyɛna ni den min bolo olu fiyɛna. N tɛ ale yɛrɛ ka yafa in ka ca dɛ, n'a ma nin dɔw to yen u ka nin dɔw faga de. N'o tɛ. Ala ye mun bɔli min k'a ye o man ca la. A dɔw bɛna tuubi. Ok. Min kɛra la minnu b'a nɔfɛ u k'a dɔn ala ye ala ye adamaden ye adamaden de ye. Ala ye ala ye adamaden ye adamaden de ye. A bɛ fɔ ala ma a y'a bɛɛ kun n'i ko i b'a bon kira fɛnɛ komi kira tɛ komi ale ta fɛnɛ cogo. Ale bɛ sɔn ma caman caman ma sɔn o ma o. Ayiwa. Ale bɛ sɔn ma kira caman ma sɔn o ma. Musa ko ala ma ko a ko kafiri kɛlɛ maa kelen yan bɛ taa kojugu kɛ dɔrɔn i bɛ dugu bɛɛ la ka o nɔfɛ. Ayiwa. Ala ko baasi tɛ ala y'a to yen. Ale nana i da a bɛ sunɔgɔ la. Sɔgɔmada sunɔgɔ. Fiɲɛ jalen tuma min. Ntigiɲɛw tɛmɛntɔ. Ntigiɲɛ kelen ye sira bila. Ka na ale yɛlɛmatɔ dar'o kɔ o y'a tigɛ ale kan. Ayiwa ayiwa. A wulila o tasuma kɛ ka ntigiɲɛ so bɛ jigin i kɔrɔ siɲɛ kelen. Ala ko k'i kun t'a da ntigiɲɛ kelen ma. I kun t'a da ntigiɲɛ kelen ma. Ayiwa. A ko a ye n tɔɔrɔ de. A ko ni ntigiɲɛ kelen o kelen pe de ye tɔɔrɔ mɛ tun y'a tɔ bɛ jeni. E ye adamaden de ye, e ye danfɛn de ye. Danfɛn dɔ ye fɛn k'i la, i kun kan k'o to ne min ye danfɛnw de n'o k'u tɛ u ye kojugu kɛ ne na ni ne y'o ɲɔgɔn kɛ ne y'o k'i bɛ ni jalaki o la. Sadisan. A wɔɔrɔnan mɔgɔ wɔɔrɔnan. Aws. O ye Awsu ye. Akhu Marba'i. O ye Marba'i balimakɛ ye. Wa huwa alladhi qala yawm al-khandaq. Khandaq don n'o ye Ghazwatul Ahzabi. Ale de ko o la. Ya Rasulallah. Ya kira. Inna buyutana. I k'a dɔn anw ka so awratun. Lebu b'u la sinsan t'an na. Fa'adhin. N b'a ɲini fɛ i ka jɛ. Lana. An ɲɛ. Fanarji. An ka segin. Ilayha. Ka taa an ka sow kɔnɔ. Fa anzala Allahu ta'ala. Ala ye kuranɛ aya jigin kɔrɔ. Fihi. Ale de la. Yaquluna. Ko yaquluna u b'a fɔ. Inna buyutana. K'an ka sow. Awratun. So lebu ma ye. Wa ma hiya. Walahi u ka so ma kɛ. Bi awratin. Ni lebu b'a la. In yuriduna. Ka foyi ɲini. Illa firara. Olu de la ɲini. Ayiwa. Sabi'an. A wolonwulanan. Hatib. O ye Hatibu ye. Wa kana shaykhan. Hatibu kun ye cɛkɔrɔba ye. Kabiran. A si kɔrɔbayara. Fil jahiliyati. Jahiliya kɔnɔ. Lahu ibnun. Denkɛ b'a fɛ. Min khirati al-muslimina. Min khirati al-muslimina. Silamɛw la maa sugandilenba dɔ de y'o ye. Yuqalu lahu. Al-khiyara. Al-akhyar. Al-mustafina. Bon. Maa sugandilenw. Silamɛw la maa sugandilenba dɔ tun y'o ye. Ayiwa. Yuqalu lahu. U b'a fɔ o ma. Yazidu. Ko Yazidu. Bin Hatib. Min Hatibu den ye. Usiba yawma Uhudin. Uhudi don o y'ale sɔrɔ. Fanuqila. O y'a doni. Muskhinan. A y'a sɔrɔ jeli kɛlen bɛ k'a kirin. Ila dari Bani Zufrin. Ka taa Bani Zufar denw ka du kɔnɔ. Fajtama ilayhi min rijali muslimina. Silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la. Wa nisaihim. A n'u ka musow. Wa huwa yamutu. A y'a sɔrɔ a bɛna sa. Faqalu lahu. U k'a ma. Abshir. I nisɔndiya. يا ابن حاتب Hatibu den. بالجنة. I bɛ se k'a fɔ alijinɛ b'i ɲɛ. فنطق أبو حاتب. A fa den de joginen. Silamɛw ye nin fɔ den de ma koyi. Ayiwa. Fa y'i kanto. أجل. A ko naam. جنة. Alijana. Alijana. والله Wallahi alijana. ظلمتم هذا المسكين. Awɔ alijinɛ. آه. A ye misikina a y'a nɛgɛ. الله أكبر. Alijinɛ. A ye misikina in nɛgɛ. أيوة. ثامنا A seginna. بشير بن أبريق. A ye Bashir bin Ubayra. أبو طلمة Ni ye Abu Toma ta ye. سارق الدرعين. Cɛ min ye nin ye duloki fila siɲɛ. أيوة. Toma bin Ubayra. أيوة. الذي أنزل الله تعالى فيه Ala ye kuran aya jigin min na. ولا تجادلوا Wala tujadil alladhina يختارون أنفسهم. Muhammadu. Kana maaw défense ta. Maa minnu b'u yɛrɛ kun janfa. أيوة. إن الله Ko Ala لا يحب من Ala tɛ maa kanu. كان Maa min kɛra xaw خوانا janfa ci caman yɛrɛ t'o kanu. أثيما. آه، انزلي. O ye zon ye. Zon dɔw ko xayin. آها. أيوة. تاسعا A kɔnɔntɔnnan. قزمان Kasibanu ye munafikiw dɔ ye. حليف لبني برق. Bani Umayya o ye n'o ye yahudiya modèle dɔ ye. Ale tun ye kalili k'olu ye. أيوة. الذي قال فيه رسول Ala kɛra ko ale de ma. إنه I k'a dɔn nin من أهل النار. nin ye jahanama dunge de ye. Kira y'a fɔ ko nin ye jahanama dunge de ye. وذلك Ala kɛra t'o fɔ mɔgɔ ma ka ca. Kira ka da kun jumɛn kan? أنه Ale ye قاتل يوم أحد o de don a ye kɛlɛ kɛ. قتالا Kɛlɛ la min شديدا ka gɛlɛn kosɛbɛ. وقتل بضعة نفر من المشركين. A ye maa damadɔ faga. Lankafow la. أيوة. فأثبتته الجرحات. Jogindaw. Joginda min y'a sɔrɔ. أيوة. Joginda cayara a farikolo la. فهل U y'a doni إلى دار بني ظفر. ka taa Bani Zafar denw ka du kɔnɔ. فقال له رجال Cɛ dɔw k'a ma. من المسلمين Silamɛw la. أبشر A ko i nisɔndiya. فقد أبليت اليوم Kadi tulili o y'i jarabi bi. وقد أصابك ما ترى. Ka fɛn y'i sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ bɛ min na. قال A k'u ma. بما أبشر؟ N bɛ nisɔndiya ni kun ye. فوالله N ye n kali Ala la. ما قاتلت Ne ma kɛlɛ kɛ koyi. إلا حمية. N y'a dabɔ dɔrɔn faso kanu n y'a dabɔ de n m'a kɛ Ala kosɔn dɛ. فلما Ne ye kɛ ne ye kɛlɛ min kɛ n y'a kɛ faso kanu n y'a k'o de. A ma kɛ Ala kama. Ayi n m'a kɛ Ala kama. أيوة. فلما اشتدت به جرحاته Jaraha. Tuma min na n'a ka jugu nana girinya. أيوة. أخذ سهما A ye kalakisɛ dɔ minɛ. من A كنانته yɛrɛ ka kalakisɛ foroko la. فقتل به A نفسه y'a yɛrɛ sɔgɔ n'o ye k'a yɛrɛ faga. فصدق عليه قول الحديث. Ala kɛra ye kuma min fɔra tiɲɛ ye kira ko a ma ko jahanamaden don a labanna o de la. أيوة. Nin de ye munafigiw ye. A sera ka min bɛn i ye. Ka dɔ fɔ o de ye nin ye. عبد الله بن أبي بن سلول. Bon n'aw bɔra sa. Dakun nana se patɔrɔn ma. O ye Abudulayi bin Ubayi bin Salulu ye. وهو Ale رأس المنافقين. munafigiw ka kuntigiba de y'ale ye. وإليه يجتمعون. Dɔ ɲɔgɔn sɔrɔ ale de fɛ yen. وهو القائل Ale de ko. لئن رجعنا إلى المدينة A ko walayi n'Ala y'aw ɲuman segin ka don Madinɛ. أيوة ليخرجن Al'azu minha maa ba u bɛna labɔli kɛ Madinɛ kɔnɔ ala ka maa nin na. وذلك A y'o fɔ ka da kun jumɛn kan? في غزوة بني المصطلق. U b'a fɔ kɛlɛ dɔ ko Bani Mustalaq la kɛlɛ. أيوة. Nin kɛra o de la. نزلت سورة المنافقون K'a fɔ suratul munafiquna jiginna بأسرها. n'a bɛɛ k'a bɛɛ fɔ. وهم الذين Olu de ye mɔgɔ munafiqun de ye mɔgɔw ye. كانوا Olu de kɛra يدسون إلى بني النضر ni Bani Namir denw u bɛ namaya ta ka t'olu sɛgɛrɛ. حين Wagati min حاصرهم الرسول صلى الله عليه وسلم ni Ala kɛra olu koro ويقولون u to k'a fɔ olu ma لهم olu ma اثبتوا ko a kana bɔ dɛ a ye to a nɔ rɔ. فوالله An y'an kali Ala la. لئن أخرجتم N'u y'aw labɔ لنخرجن walahi an yɛrɛ bɛ bɔ معكم aw nɔfɛ. ولا نطيع فيكم أحدا An tɛ maa kelen si nɔ minɛ aw malo ni saba أبدا abada fiyewu. وإن قتلتم N'u y'aw kɛlɛ لننصرنكم walahi anw bɛna aw dɛmɛ. Wallahu Ala yashhadu Ala bɛ seereya innahum k'a fɔ olu lakadibun. Wallahi nkalontigɛlaw don. هؤلاء عشرة من منافق المشركين. N filɛ ka min f'i ye, nin ye cɛ 10 ye, filankafo munafikiba minnu tun bɛ yen, cɛ 10 tɔgɔ fɔlen filɛ ye. الذين Minnu كانوا minnu tun kɛra ينادون اليهود u bɛ to ka yahudiyaw bɛ olu nɛgɛn ka far'u kan وغيرهم ani yahudiyaw tanaw على الإسلام. Silamɛya kan, maanaw u b'olu dɛmɛ silamɛya kan. U t'a fɔ ka bɔ silamɛ yahudiya la yan, u b'olu de dɛmɛ silamɛw silamɛya kan. أيوة، وقد أسلم من أسلم منهم. Ayiwa, dɔw b'u la, olu silamɛya, k'olu ka silamɛya ɲana kosɛbɛ. وحسن إسلام. Olu ka silamɛya ɲana fo k'a ɲa k'a ɲa. ومات على النفاق من مات Dɔw منهم. b'u la, olu sara nafigiya kan, minnu sara nafigiya kan. أيوة، بحيث Yɔrɔ min لم يقبض رسول صلى الله عليه وسلم حتى لم يبقى منهم منافق. Kira ma fatu, kira ma fatu ninnu, a y'a to munafiki kelen tɛ, Ala y'a bɛɛ faga, munafiki ba in. الله A ma fatu fiyewu ka sɔrɔ kelen bɛ yen, a y'a sɔrɔ Ala y'a bɛɛ faga. لا من اليهود A tɛ yahudiya la ولا من a tɛ المشركين. silamɛya, a ye filankafo la. أيوة، إذ اليهود Bari yahudiyaw قد أنهي وجودهم على يد رسول الله. Ba olu ka sɔrɔ, olu y'o o bali أيوة Ala kɛra bolo kan, k'a fɔ olu ka to Ala kɛra ka bolo kan. إنهم Olu كانوا olu kɛra ثلاث طوائف. Jamakulu saba de tun ye yahudiya ye. بنو قينقاع. Bawo dɔn ko Banu Qaynuqa, o ye kelen ye. وبنو نضير. Banu Nadiri, o ye kelen ye. وبنو ani قريظة. Banu Qurayza, nin saba أيوة nin de kun ye yahudiya jamakulu saba ye. I bɛ tiɲɛni tiɲɛni dɔn bɛɛ, a bɛ baji bazi ye ninnu ye. أيوة Hali bi dugukolo k'a bɛ wagati min na, tiɲɛni o tiɲɛni bɛ silamɛw nɔfɛ, a bɛɛ ye yahudiya ye. هل بي Hali bi min yɛrɛ b'u bolo ko u ka planba b'u bolo, o planba ko Madina b'a la. أنا مدينة. أيوة. K'o b'a la, Khaybar b'a la, yɔrɔ Baitul Maqdis kɔni tɛ, o b'a cɛ ma. U ye yɔrɔ sigira yɔrɔ o yɔrɔ la, k'o bɛɛ y'u ta dɔ ye, k'u bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de la. Américain bɛ k'u dɛmɛ u ka se ka bombe atomique labɛn silamɛw kama. الله أكبر. أما بنو قينقاع Amma Banu Qaynuqa وبنو ani نضير Banu Nadiri فقد أخرجوا u y'olu kɔni labɔ من المدينة. Madina, olu bɔra Madina, olu tun bɛ Madina. أيوة، وأما بنو قريظة Amma Banu Qurayza فقد أودموا فيها u y'olu bɛɛ faga k'u bɛɛ seduya Madina kɔnɔ. لخيانتهم. U ye janfa min kɛ, u b'a min ye sukolo alami yɔrɔ, yɔrɔ de ko sukolo alami, o bɛ Madina kɔnɔ, awɔ, sukolo alami taara min ye ka dingɛba sen se ka se n'aliw ni fɛnw bila k'u jɔ ni ban ye, ni min nana u b'i kun cɛ, o maa 700 ni kɔ, u y'o de faga. الله أكبر. ومن أشهر من أسلم من أحبار اليهود. Bon, o min ashhari ومن أشهر man من mawla belebele jɛ min lakodɔnnen don أسلم n'o silamɛyara من أحبار اليهود yahudiya karamɔgɔbaw la أيوة، وقلائلهم ani u ka u dulonnen maa minnu na. عبد الله بن سلام. Abdulayi bin Salami, o ye fɔlɔ ye, o silamɛyara. رضي الله Ala ma عنه. jɛnna ka bɔ ale ma. ومخريق. Ani Mukhriq, o silamɛyara. وقد أسلم O fana silamɛyara يوم أهد. Uhudi don. قال فيه رسول Ala kɛra ko ale de ma مخريق a ko Mukhriq min filɛ خير اليهود. yahudiyaw la sɔn hɛrɛma de ye min ye. وذلك O kɛra ka da kun jumɛn kan? أنه Mukhriq خرج ale bɔra يوم أهد Uhudi don بسلائه n'a بسلاحه kɛlɛminɛ ye. وقال A ko لرهته a ka jamakulu ma إن مت ni n sara فما لي n ka nafolo لمحمد a k'a bɛ di Muhamadu ma. بعد أن وعز آله. A sani k'a to a ka taa, a y'a ka sokɔnɔmɔgɔw waaju kosɛbɛ. ودعاهم A y'u wele إلى الإسلام. ka silamɛya ma, yahudiya kun don. ثم O tɛmɛnen kɔ قاتل a ye kɛlɛ kɛ مع رسول Ala الله k'a nɔfɛ حتى قتل. k'u taara seyidiya. فرضي الله Ala ma jɛnna عنه bɔ ale ma وأرضاه. a n'a yɛrɛ ka jɛ. الأعداء Aha, sisan sa an bɛna se juguw ma sa. المؤلمون Minnu adawatahum. أعداءهم. Maa minnu y'u ka juguya da kɛnɛ kan. من اليهود. Yahudiyaw la, an bɛna olu fana tɔgɔ f'i ye. أيوة، إن من ذكرنا An ye minnu tɔgɔ f'i ye sisan, من منافق اليهود kabini yahudiya nafigiw la, كانوا ninnu bɛɛ kɛra قد ادعوا الإسلام u ye silamɛya, u y'o to yen, u ye silamɛya wele fɔlɔ, كذبا u y'a kɛ nkalon de kama. لأجل الدس U y'a dabɔ u bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ ka bila silamɛya la, u y'a dabɔ o de kama. وهناك عدد Jate b'u la كبير min ka ca من أحبار اليهود kabini yahudiya karamɔgɔbaw la لم olu ينافقوا ma kɛ nafigiw ye. بل O kuma bila, أعلموا olu ye bangenikɛ de ye عن أعدائهم ka b'u ka juguya ma. لرسول الله Karamɔgɔ y'a yira ala kira an t'i fɛ de والمسلمين. Ani silamɛw ma. حملهم على ذلك U y'u bila o la البغي tɔɲɔni والحسد ani hasidiya للعرب arabuw ye على ما fɛn kan فضلهم الله ala ye arabuw sugandiya من استفاء محمد. Mamadu sugandili la ka bɔ arabu la, parce que yahudiya fɛn fɛn sera arabu jamana kan, u kun kalannen don, u bɛ dolo dɔn, u bɛ don yahudiya u bɛ dolo dɔn fɛn bɛɛ ye donc an tɛmɛnen kan, u bɛ kɔrɔtɛ dɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, diɲɛ bɛɛ kan. U bɛ dolo dɔn, dolo dɔn kɔnɔ a fɔra ko kira dɔ bɛna bɔ, kira laban, a kan ka bɔ arabu jamana kan. Olu boli bolila ka t'i sigi yen, yala olu dɔ den na k'a ye. Kira nege a ka kɛ yahudiya ye. A ka kɛ yahudiya ye. Ayiwa. U boli bolila ka taa sigi arabu jamanaw kan pour que ni kira in bɔra, a ka bɔ olu la, a na k'u dɔ ye. Olu sigilen tora, ŋaniya min b'u la, jigi waaro nana. Ayiwa. Jigi waaro nana kɛ cogo di? Nabi ɲuman ba taara kɛ Aminata ye. Ayiwa. Nabi ɲuman fa taara kɛ Abudulayi ye. O Abudulayi o ye Makan, o fa o de ye Makan yɛrɛ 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 wolow ye. O ye Nabila Ismail juriyaw ye. Allahu akbar. Ɔ, maa min yahudiyaw jigi ma fa han, ni ko taara bɔ arabu la, i ye juguya ta cogo ye sa wa, juguya wulila sa ka jɔ. O juguya kelen de bɛ yen, a bɛ wa a tɛ ban dɛ, a tɛ ban fiyewu. Sigi. Ɔ, u y'a se kun b'u ye, wari b'u fɛ, u ye mɔgɔw su ka bila arabuw la ka fagali kɛ. Ala ko ko n'i ye ale ye dayanu de ye, n'i ye fagali min kɛ dɔrɔn, ale b'o juru sara. Ayiwa. O ye tana, o ye ta'adana rabbuka la yab'athanna alayhim ila yawmi al-qiyamati man yasumuhum su'al 'adhab. Comme o fɔra, anw ka tile in na sa, Ayiwa. ka surunya an na, an ka se k'a dɔn ale ala ye min ye, a ye éclair su ka bila o la. Yari diɲɛ fɛn fɛn da bɛ na, a bɛ daminɛ fɛn ncinin de la. Ni sanuko ma kɛ, musoko b'a kɛ, n'o ma kɛ, dugukolo ko b'a kɛ. O de balo nana wuli yahudiya nɔfɛ. Éclair b'a fɛ ka se diɲɛ la, fɛn minnu b'a bolo n'a bɛ k'o ta diɲɛ kama, a y'a essayer a juguw la fɔlɔ, n'o ye yahudiyaw ye. Allahu akbar. Gaziw dilara k'u bila so kɔnɔ, ka gazi bila u kan, ka furu dilan ka adamaden don furu la. Hitler y'o bɛɛ k'u la. Kɔrɔlen don dɛ, u ye min kɛ ala teriw la. Ala de bɛ k'o sar'u la. Ala de a tɛ wuli o n'a ko man la yab'athanna alayhim ila yawmi man yasuhum su'al azabi sani wagati bɛɛ nin bɛ ala bolo. Ɔ, kɛlen bɛ k'a daminɛ sisan, o min dalen bɛ silamɛya kan. Bon, komi Amérique faso yɛrɛ de ye Amérique ye sisan, u bolila ka taa sigi fɛn fɛn bɛ yen, Amérique fɛn fɛn bɛ yen, a maa ɲɛnama bɛɛ ye olu de ye. Olu de taara Inde sɔrɔ yen, Indiyɛnw ka taa sigi Indiyɛnw fɛ. Fɛn fɛn bɛ yen, a bɛɛ ye yahudiya. Bill Clinton wo han, Bush, Bush wo, a bɛɛ ye yahudiya. Allahu akbar. O labɛn de bɛ ka kɛ silamɛya kama. Ɔ, silamɛw, silamɛya dun dɛmɛnen don ala fɛ. Ala m'an bɛɛ la saba. Amin ya Rabbi. Ayiwa, an bɛ taa. ولنذكر هنا رؤساؤهم. Ayiwa, an b'a fɛ sa yan nɔ, yahudiya karamɔgɔba minnu tun bɛ yen, u ka kuntigiw, Ayiwa. an bɛ dɔ f'i ye. من أهل البغي Tɔɲɔni dunge minnu tun b'u la والحسد ani hasidiya dunge minnu tun b'u la, mais n'ala ko ya ayyuhan nasu innama baghayukum ala anfusikum. I ye diɲɛ wari bɛɛ sɔrɔ, n'i ye tɔɲɔni kɔni kɛ dɔrɔn, mata'ul hayati dunya, ni ɲɛnɛmayani don han. Aramɔri falen bɛ fini ɲuman na, sanu na, i b'a don tile damadɔni, n'o banna dɔrɔn, i ɲin bɔra a donni na wa, ni den y'a ta k'a don sa. Hali n'a d'i ma k'i k'a dun, i yɛrɛ tɛ sɔn. E i b'a dun ka taa min? Farikolo yɛrɛ tɛ s'a kɔrɔ. Mudiri, mun de bɛ mɔgɔ ɲini nin kɔ de? Mun de? E filɛ ka min fɔ nin. Limaniyabaliya. Terikɛ, limaniyabaliya ka jugu dɛ. Adamaden ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ. Limaniyabaliya de ka jugu fɛn bɛɛ ye. Ni adamaden ma da Ala la dɔrɔn, a banna. A da Ala la. Hali dɔw banabagatɔ dalen bɛ, bana ka jugu, o miiri dalen bɛ diɲɛ de kan. U tɛ miiri bana min la, a y'a sɔrɔ a dɔw sera kaburu da la ka ban, nka sɔrɔ miiri t'o la fiyewu. Balawu si tɛ diɲɛ kanu bɔ. N'an ka taa, s'il vous plaît. والضغينة. Ani yarɔ, hiqdu, ghillu, hasadu, daghina, ni bɛɛ lajɛlen ye fɛn fasɔn kelen ye. Kɔniya, kɔniya min b'u dusukun na. وما كانوا Ani kɛra يقولون u b'a to k'a fɔ للرسول ala kira ma ala وأصحابه ka sabaw ma من سوء القول kuma jugu, u m'o fɔ kira n'a ka sabaw ma وقبيحه ani kuma jugu min baw جدالا u y'o kɛ mun ye? Sɔsɔli مرة siɲɛ kelen, وعنادا karagɛlɛya مرة siɲɛ wɛrɛ, وتطاولا walima k'i yɛrɛ fisaya n'a ye واعتزازا ani ka u yɛrɛ bonya yira مرة siɲɛ dɔ ثالثة. Na min ye siɲɛ wɔɔrɔnan ye. أيوة، وعلى السبيل المثالي N bɛ misali d'i ma. أيوة، نذكر منهم An bɛna min f'i ye وهي بن أخطب. O ye bun Akhtab, o ye ɲu bun Akhtab, o ye kelen ye. وكان أخبثهم O de tun ye yahudiyaw la juguman ye. وأكثرهم O ye ale de tun y'u la caman ye أداء juguya la ala للرسول. Kira ye sallallahu alaihi wasallam, n tɛ ala kira fɛ fiyewu. Yala ne ni maa bɛ yen n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'a t'i fɛ, i ka ɲuman tɛ se ka fɔ a ɲɛna. A dɔw la, n'i bɛ kɛnɛ kan, a bɛ ɲuman f'i ɲɛna, nka sa n'i wulila, i ka ɲuman tɛ se ka fɔ a tigilamaa ɲɛna fiyewu. O ye dacogo ye. والمؤمنين. Ani mumunu, a tɛ mumunu fɛ fana fiyewu. وهو Ale أبو صفية. Safiyatu fa de filɛ ale ye, ala ka cogo ye, la ilaha illallah. صفية يجمع Ala kɛra muso dɛ. أفهم ذكرى فيه. La hawla wala quwwata illa billah. Diɲɛ bɛ tan de, diɲɛ bɛ tan de. I b'a sɔrɔ fa dɔ t'i fɛ, a den bɛ k'i fɛ kojugu. Mun kɛra y'o de ye? N'a taara Tayifi, Tayifikaw y'a a kunbɛ kunbɛ cogo jugu la. Malikɛ ni Seyidina Jibiri nana ɲɔgɔn fɛ, n'o ye kulu malikɛ ye, ko k'ale ka foli fɔ ala kira ye. A y'a sɔrɔ a ye yama ɲini ala fɛ ni ka n'i ka kira sɔrɔ dɔrɔn, n bɛ Tayifukaw, n bɛ kulu dɔ dɔ la k'a bɛɛ faga. Parce que ni ala bɛ maa min fɛ, maa man k'o dɔgɔya. O ye anw ka miiriya, o tɛ ala ta ye. Fɛn dɔ de bɛ yen, ala bɛ maa min fɛ, mɔgɔw bɛ dɔgɔyali min kɛ, o b'a to i b'i yɛrɛ dɔn fɛnɛ. Ah oui. Mɔgɔw bɛ dɔgɔyali min kɛ da i kan, o b'a to i b'i yɛrɛ dɔn. I tɛ sɔn k'i yɛrɛ fara ala kan fiyewu. N'i bannen malikɛ in na, Ayiwa. N ye min k'a la, a ko Jibiri ma k'a ka fɔ ala kira ye ko ale b'a fɔ k'a bɔra ala yɔrɔ. Tayifakaw ye min k'a la, k'a ma bɛn ale ma. Ni kira jɛnɛ sisan, kulu bɛɛ kuɲɛ b'ale bolo dugukolo kan, kulu bɛɛ n'a ko min ka pan ka taa, i bɛ taa ye k'a bɛ kulu dafiriw dɔ la. Seyidina Jibiri bɛ f'a ye tuma min na, ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam, Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah, Allah, la hawla wala quwwata illa billah. ها مخصوص بالعز، مخصوص بالشرف، مخصوص بالمجد، مخصوص مخصوص بالشرف، صاحب الوسيلة، صاحب السيف، صاحب الفضيلة، صاحب الإزار. A ye mun sɔrɔ? Seyidina Jibiri y'a fɔ a ye ko i b'a fɔ a ye a ko a ye min fɔ k'a diyara a ye, ni ma k'a bɛ ɲuman k'i ye, a tigi barika barika da. A ko nin diyara a ye kosɛbɛ, nka sa malikɛ in ka miiriya ye min ye, o t'ale Muhamadu Rasululayi ka miiriya ye. Ale ka miiriya ye min ye, ni faw banna a la, i b'a sɔrɔ faw kɔsɔrɔ dɔ, den dɔw bɛ yen, olu b'a fɔ la ilaha illallah, la ilaha illallah de bonya n'ale ma ka tɛmɛ a yɛrɛ jɔyɔrɔ kan. I bɛ ka la ilaha illallah min fɔ sisan, ala kira y'o de ɲini, o de bonya n'a ma, o de bɛ kafiriw fɛnɛ tɔɔrɔ fo ka dan tɛmɛ. A tɛ f'i ma fiyewu. Han, Ko intégriste n'i ka fɔ la ilaha illallah Allahu akbar n'o kɔni mana dɔrɔn a banna i ye intégriste ye o tuma n'i b'a fɔ i bɛ jumɛn fɔ Foyi tɛ yen. N'i m'ale fɔ i bɛ jumɛn fɔ? Foyi foyi tɛ yen. Olu bɛ diinɛ min kɛ, diinɛ baara bɛ a baarakɛbaga bɛ yen wa? Ayi. U yɛrɛ ka diinɛ. Chrétien baarakɛbaga bɛ yen? Ayi. Mun bɛ baara a fɛn kɔnɔ wali wari minɛ? Olu tɛ muso dɔw tɛ muso furu fiyewu, dɔw den kelen, dɔw den fila. N'u ye den bila ɲɔgɔn kɔnɔ, u b'a fɔ k'i ta tɛ ne ka wari ye, u bɛ den bali u ka wari la ka den gɛn ka bɔ a fɛ yen. N'i nana i fa fɛ yen, n'a sɔrɔ i ma prévoir, i nana bɛ tilerɔfana min dunni ma, i t'a dun parce que i tɔgɔ t'a la. Non non non, e tɔgɔ ma sɛbɛn a la o. N'a sa kuma sera, a bɛ tila ka papier ba dilan: n ka wari min filɛ nin ye, a ye taa di karisa, olu diinɛ, olu de ye diinɛtigiw ye, k'u k'a kɛ ka diinɛ baara. O de kɛlen bɛ k'anw gɛlɛya, u b'o de ci ka na anw kɛlɛli kama n'a ye. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ala k'an bɛ sababu. Amin ya rabbi. Han, n tɛ diinɛ fɛ dɔrɔn, misa ala kɛra bɛ mun fɛ? La ilaha illallah, a fɔ baga a banna. Ale kɔni tɛ i k'ale fɔ dɔrɔn, n'i y'a fɔ dɔrɔn i kisira. A ye sababu don so kɔnɔ don min k'u ka datugu, ko yala su de bɛ yan, ko su de tɛ yan, maa si t'an cɛla, an yɛrɛ gansan kɔ, ko u ye datugu, ko bɛɛ k'i ɲɛ tugu, bɛɛ ɲɛ tugu, k'u k'a fɔ la ilaha illallah. An ma ka sura fara dɛ, la ilaha illallah, parce que o de ye l'essentiel ye. La ilaha illallah siɲɛ kelen, la ilaha illallah siɲɛ fila, la ilaha illallah siɲɛ saba, ko k'u ɲɛ yɛlɛ, bɛɛ ɲɛ yɛlɛ, k'u donna alijinɛ kɔnɔ. A m'a fɔ k'u bɛ don dɛ, k'u donna de kaban, parce que n'ale k'i donna, fɛn fɛn b'i bali donni ma, hali n'i y'o baara kɛ, ala b'i tɛrɛn ka bɔ o kan ni tuubi ɲuman ye kosɛbɛ. Ale y'a fɔ ka ban. A y'a fɔ ka ban, n'a fɔra i ma dɔrɔn a banna. A ko minnu ma ko karisa ye sɛtanɛ ye, ko ma k'o ye jahanamaden, ala fana mun ma Janamadenya baara. Jahanamaden baara, e m'o kɛ k'a yɛrɛ faga. Adamaden n'i yɛrɛ faga dɔrɔn a banna. A ma dan o dɔrɔn ma, a kumana de, a ko ale ye kɛlɛ min kɛ, ale m'a kɛ ala kama koyi, ale y'a kɛ faso Faso de de kama. N ka taa. Wa akhawahu. A n'a balimaw. Abu Yasir. Min ye Yasiri fa tɔgɔ ye. Bin Akhtaba. Min ye Akhtaba den ye. Wa Juday. Ani Juday. Bin Akhtaba. Min ye Akhtaba den ye. Wa Salam. Ani Salam. Bin Mashkam. Min ye Mashkam den ye. Wa Kinana. Ani Kinana. Bin Rabi. Min ye Rabi den ye. Wa akhuhu. Ani o balimakɛ. Salamu. Min ye Salamu ye. Min Abil Haqiq. Min ye Abil Haqiq den ye. Wa Rafi. Min ye Rafi. Al-A'war. Min ye b'a fɔ ko ma ko Rafi ɲɛ kelen. Alladhi. Min. Qutila. U ye min faga. Bi Khaybar. Khaybara don. Wa Rabi. Ani Rabiu. Bin Rabi. Min ye Rabi den ye. Bin al-Haqiq. Min ye Haqiq den ye. Wa Amr. Ani Amr. Bin Jahash. Min ye Jahash den ye. Wa Ka'b. Ani Ka'b. Bin Lashraf. Min ye Lashraf den ye. Wa huwa. Min ale. Ta'i. Ale de ye Tayi ye. Wa ummuhu. A ba. Nadriya. O ye Nadriya ye. Wa Hajjaji. Ani Hajjaji. Bin Amr. Min ye Amr den ye. Halifu Ka'b bin Ashraf. Ale de ye Ka'b bin Ashraf kalili ɲɔgɔn ye. Wa Kardam. Ani Kardam. Bin Qais. Min ye Qais den ye. Halifu Ka'b bin Ashraf. O fana ye Ka'b bin Ashraf kalili ɲɔgɔn dɔ ye. Wa kullu ha'ula'i. Filɛ ka min bɛɛ tɔgɔ f'i ye nin ye. Nadriyuna. Nin bɛɛ ye Nadirikaw ye. Banu Nadiri. Bɛɛ ye Nadirikaw ye. وعبد الله بن سوريا. عبد الله بن سوريا. وكان أعلم أحبار اليهود. Yahudiya karamɔgɔ fɛn bɛ yen, n'i bɛ fɛn dɔn, ale tun bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ a bɛɛ kan. بالحجاز. Hijazi jamana kan. وهو Ale. من بني ثعلبة. Ale Tha'laba denw dɔ ye. ورفاعة بن قيس. Ale Rafaat bin Qais, o fana ye yahudiya karamɔgɔ dɔ ye. وسعيد بن Ani حارث. Said bin Haris, o fana y'a dɔ ye. وفنهاس. Ani Fanhas bin Azura, o fana y'a dɔ ye. والشاذ بن أدي. Ani Shad bin Udi, o fana y'a dɔ ye. ومالك بن سيف. Ani Malik bin Sif, o y'a dɔ ye. ورافع بن أبي رافع. Rafi bin Rafi, o y'a dɔ ye. ورافع. Ani Rafi. ومالك. Ani Maliki. وكعب. Ani Ka'b. وعزيز. Ani Azizu. وكل هؤلاء. Filɛ ka min bɛ f'i ye. من بني قينقاع. Nin ye Bani Qaynuqa den dɔw ye. ومنهم عبد الله. Abdullahi y'a dɔ ye. بن سلام. Salam den ye. وقد أسلم. Ale silamɛyara. وحسن إسلامه. Ka silamɛya ɲɛna ko ɲuman. وكان Ale kɛra. مبشرا. Ale tun bɛ mɔgɔw nisɔndiya. بالجنة. Ni aljinɛ ye. وزبير. Wa kana, ale kɛra mubashiran, a nisɔndiyara, a kɛra بالجنة. ye. وكعب الراشد. Ani Ka'b bin Rashid. ووهب بن يهود. Ani Wahab bin Yahud. وأسامة بن حبيب. Ani Usama bin Habib. ورافد بن ريمرة. Ani Rafi bin Rumara. ونافع Ani Nafi. بن أبي نافع Min ye min ye Nafi den ye. وأبي Ani o den ye. بن زيد Min ye Zeyidi den ye. وهؤلاء N filɛ ka min f'i ye. كلهم Nin bɛɛ. قريبيون Nin ye Kɔrɔbi ye ani Kɔrɔba. ولبيد Ani Lubedu. وهو الذي Lubedu. مهم. الذي Ale de ye maa ye. سهر النبي Ale de ye kɔrɔbɛ bila Ala kira kama. مهم. أيوة A silamaw an ka wagati fana sera. Kasɛti dilara. Kasɛti fa nin na. Nin kɔni ye n'i b'a fɛ ka munafigiw tɔw dɔn ani ka baaraw o ye nin ye. هذا كلا سكن أبوي Ala kɛra آه. foyi man jugu ka adamaden ni nafigi b'i kɔ ale de ka jugu fɛn bɛɛ ye. Adamaden ka fɛn bɛɛ la foyi man jugu i ma ɲɛnamaya kɔnɔ ka tɛmɛ nafigi kan. Nafigi a b'i ni muso bila ɲɔgɔn na. Nafigi a b'i ni den bila ɲɔgɔn na. Nafigi n'i ye karamɔgɔ a b'i n'i ka kalandenw bila ɲɔgɔn na. Nafigi n'i ye alimami ye a b'i n'i ka misiri kɔnɔ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na. سكي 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 La ilaha illallah. Nafigi tɛ dan fɔ adamaden yɛrɛ bolo ko jigi minnu b'i la a b'i n'olu bɛɛ bila ɲɔgɔn na fɔlɔ. Nafigi nafigi b'o de kɛ. Nafigi ma ɲi dɛ. Suran kelen jiginn'o tɔgɔ la ida jaa ida jaaka almunafiquna. Suran kelen k'a jigin o tɔgɔ la foyi t'a kɔrɔ nafigi mankutu kɔ. Ala m'an bɛnna saba. آمين يا رب. ما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب أيوة ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير أيوة عم بالمك سغرا ناني وردو إيه Awɔ. Nin bɛɛ ye kuran de ye. Nin ye musokɔrɔba de ye. أها Nin fana musokɔrɔba de ye. musokɔrɔba dun nana ni dalasi 2000 ye Musokɔrɔba dɔ fana ko dalasi 2000 ye. dɔ fana fɛ 2000 bila ka na Nin ye kabalen dɔ ye. kamalen dɔ nana ni denmisɛnnin 1000 ye kɛmɛ kɛmɛ 200 ye ah bon o naani sisan dalasi 5000 b'an bolo yan o fara o bɛ fara 10 000 nin kan Voilà. n'o farala kan a kɛra 15 000 ye Voilà. o minɛ k'a bila i bolo da la Inshallah. sani sini n'u nana o ka fɛn dilan Inshallah. silamɛw ani ciya ni baraji ala k'aw sara an b'a dɔn an ka arajo ni ala sɔnna ma a tɛ fermé إن شاء الله inshallah Inshallah.